Lebina suma badulo ne karamogo biya animateur lumuro fuseni biya shaka togola biya togola tv kabo Abidjan Anyama
Abidjan et Yankajan. Vicky, vieux connaît Korogo. Korogo ne Yankajan. Fin bien à Béa en Karamoy. Mon année en Karamogo ne animateur nga neti jeli. Ala de imbaloro ben mama. Jeli able bien. Vieux connaît Baba Koka Fio. Kui foli mi keteni. Ko ni tunjigi foli de. Ni foli kunkurun ni. Ale be wa tandima. Ale fen bien. Abe wa fla de uma. Yani janjo kadamane. Jeli able be ya fama kanto dunia ide. Dafino black. Togola, allez pour la fois Abidjan, donc ne me prends pas dans ma laga Garcia. Bon, animateur faisait
ɲuman tɛ f'i ye i fana juguman kɛ juguman ma f'i kɔ i la fɔ ko ɲɛjira bɛ nin a bɛ nin dɛ kɔrɔ ka jinɛ ninnu fɛnɛ wolo ne fɔ i ye jinɛ jugu ye kɔrɔ ninnu la bana ni terikɛ ma kelen la a fɔ ɲɛmɔgɔ la ye jinɛ ju aye fɛn kelen ma ka don da kelen mɔgɔ ka don kɛnɛ la mɔgɔ ɲɛmɔgɔ don bɛɛ tɛgɛlen sa aye mun ka ɲɛmɔgɔ rɛ ma lɔmini ya tigi ye kɔbare sa aye fura baba la ma bɛ nin da la ɲɛmɔgɔ bɛ nin eri damina lɛ kelen la ɲɛmɔgɔ don bɛ nin do kadi dɛgɛ lɔminiya di bi ɲɛmɔgɔ lɔminiya di bi ɲɛmɔgɔ sayɔ terikɛ fɔ ma kelen la mɔgɔ ɲɛmɔgɔ don bɛ tɛgɛlen sa kɛmɛ yɔrɔ ma bɛ kɔnɛ la papa de ko ma kelen la kɔnɔ la ti ja bɛrɛ ka ɲɛ olu ka yamma ko ka ti ko ka ti bɛrɛ ka an ye baro kɛ mɛ sabali o ti kelen ye kelen ye o jinɛ y'a fɛ ba jinɛ y'a kɔnɔ baba a fasa dara yɔrɔ caman na mais min fiɲɛ ni galamaw ci Burukina kɔ kan o kɛra e dɔnkili min da la ye hali fatɔ sinabira n'a ye hali fatɔ sinabira n'a ye a bɛ ɲɛ ko na waati bɛ ɲɔgɔn na mais e tɛ baba tɛ jɔnni don aw masa fila minnu sɔnna ka baara kɛ yanni aw ka na kabila jɛnɛ kɛtɔ b'a la yanni i ka tɛmɛ ni kuma ye ɲɛnamaya kɔnɔ bɛɛ b'i jɔyɔrɔ dɔn i y'a faamu i ye kuma min fɔ mɔgɔ caman ye fasaw da a kɛla an y'a caman ye a dɔw yɛrɛ bɛ yen an tɛ sɔn ka publier an ka page kan i k'a faamu nka baba ka fasa in biye kɔnɛ min da a ye feere kɛ nafigiya kan tɛ bɛɛ y'a ye nin 200 in baba jansa don a tɛ di jeli ma a tɛ di animateur ma ale yɛrɛ k'o bila a kun n'a sera so n'a di musow ma n'a t'a di musow ma n'a yɛrɛ bɛnna ni dalakɛla min ye a k'a d'o ma ala ka sankɔrɔta dan bɛɛ ka ko la min kɛra aw tɛ baw don denkɛ ka ɲɔgɔnnaw dan a sabu y'i ba de wa ɲɔgɔnnaw fana k'i dan a sabu y'i ba de cɛ aw fila a ye barika da aw baw ye mais kuma tɛ caya baba karamɔgɔkɛ sigilen filɛ ko ni olu karamɔgɔkɛ ka terikɛ ye ko n'a fasa dara k'a ka yafa ale ma
ni a fasa dara k'olu to kɛnɛ kan n'olu ma firin ko kuma na k'a kɛra komi nafolo m'o karamɔgɔkɛ bolo ko hɔrɔnya la o de kosɔn olu farala ɲɔgɔn kan ayisa maa b'i teri ɲuman ye teri jugu yɛrɛ janfa kuma tɛ jansa kuma tɛ teri ɲuman ma baba ye min ye Burukina an m'a dɔn n donna Bobo Djilaso yan n ye frère minɛ o fɛ yen a barika ye sɛbɛn wari la darasi 2000 ko Jeli Abilay ko bisimila ko nin minɛ fɔlɔ ba i ka kɛ tɔgɔsɔngɔ ye i ka kɛ jamusɔngɔ ye sigi i ka ji min bɛɛ tɛ dɔnniba ye dɛ bɛɛ tɛ dɔnniba ye maa caman y'u yɛrɛ kɛ jinɛtigi ye mais bɛɛ tɛ jinɛtigi man ca o kumana k'olu karamɔgɔkɛ terikɛ k'a jansa filɛ nin ye ayiwa alisilamaya 1400 ko ka nin bila ngɔni la k'olu karamɔgɔkɛ jansa de k'ale ko ni kama n bɛ nin d'i ma i b'a di jelicɛ ma i b'a fɔ jelicɛ ko ne ye numu le famole mɔden jamujankoli koli barama ani koli barantan n b'a lɔn a b'a kalama fɛn min kama lɔn n b'a fɔra famole si jamujankoli a barika a diyara n ye a barika n ye ko Jeli Abilay ka nin minɛ fana ko n k'o fara ba faden ta kan ko n ka nin fara jinɛtigi baba ta kan anw sigilen tabali kan yan'an ka wuli n'a jɛɲɔgɔn ye baara kɛ dɛ o ye mɔnɛ